بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أثرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك أبي القاسم محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي الإسلامي لا ددو سانوسا رجب كالوت لمغا أني ولون فلا السيد شريف عثمان مدان هيدرا أبيكن بلسجي على كربك السنة يلين ninga o nyinamaya samba flantan warata o karamme kalot linnani Sheikh Usman Madani Haidara denge no ya Sayyid Ahmad Tijani Haidara ya aleblalanya fe ninga blasiraluke ka wajiluke erkelem bonyongo yani chagoroba yara keke nasro o chagoroba yara la seliminge shubaina na daduna alislamiya pie bilbile badola nangwa maseli seli yara munvenye anana kunjumen kama adira jawma nanya ke abin nafaj mende se amma Sheikh Usman Madani Haidara amato toke okuna fonunga anye min soro ya ka lasilula anga janga nyama dawfe. Alhamdulillah bi ambi le 4 5e mois 2016 ni alaka jen ambi sanayela kanaka noye el Isra wal Mi'raj Allahu Akbar kira sanayela na ala bolo chogo minuna ay kabako minunye kabako minun kera bonya minun kera ye o sanayela na o kera suina bonyongo do de la Allahu Akbar wala amba nyine ala fe o sanayela bonya kama ala man sanayela na amin amin Haidara jugu chamani musoma ala ka do hanu che amin amin ala so ya rabbi ala ka wasakuka amin amin ala so ni mami ngwati farana ala ka kungo daw kungo kanyina ngo amin amin ala so ala ko kay ala kira yara bonya kama amin sanayela bonya kama amin salli ala rasul salim Haidara anga foli be aslame bere jelenye minnu bora jamanaw la minnu bora dugu la minnu bora quartier jawna minnu bora yoro ka kene in soro u benana ala togola amba nyini ala yere bonya kama ala ka ambla ka siraka amin amin sira min bi ala je ya rabbi ala ka ambla ka amin amin Haidara bi donya ina ala ye masamiye masabado min kadaye abake Allahu Akbar min bi islamew bolo doro o ye ka ala fo ka barkada ka tanu na ye fɛn o fɛn kɛ Allahu Akbar masa jalaki baldo el baqa'u lillah ala dɔrɔn de bɛ to Allahu Akbar fɛn o fɛn ala kɔfɛ o bɛɛ bɛ bɔ yen Allahu Akbar an filɛ o taamasiyɛn de la o ni kɛnɛ in ka cɛ ni muso hakɛ min bɛ ala de b'a dɔn tiɲɛ mais a bɛɛ nana yan ala tɔgɔ de la tiɲɛ ala tɔgɔ kɔrɔ ye di ni n bɔra nin ɲɛnamaya in na ka ala sɔrɔ ye n ka minɛ cogo ɲuman sɔrɔ ala bolo siga t'a la sɛgɛn ni cɛsiri in kun ye nin de tiɲɛ kɛnɛ kan su in na an bɛ kira belebele sallallahu alaihi wasallam ale min ka kuma na n'o ye sanayɛlɛ ye ale taara o tiɲɛ mɔgɔw ma se ka min faamu tagali n'a fɔra saya dɔrɔn ni t'a fɛ tiɲɛ siga t'o la parce que fɛn minnu b'a la ni delilen t'a la a bɛ siran a ɲɛ Allahu Akbar o ye wulibali o ye jumɛn ye i yɛrɛ kɔni ye mɔgɔw da kaburu kɔnɔ kɛra dingɛni in ka dɔgɔ dɛ ka dɔgɔ Allahu Akbar n'a fɔra e bɛ taa da o kɔnɔ ka birikiw sogolen da la ka tila ka bɔgɔ kɛ k'i sɔsɔ ye k'i ka so to i kɔ yan k'i ka vilaw to yan ka dayɔrɔ ɲumanw to yan hali n'i bɛ si guwakɔrɔlanin dɔ de la dɔ ka bitigi da la mɔgɔ b'a fɔ i ka to yen fɔlɔ i kana bila dingɛ in kɔnɔ dɛ tiɲɛ siga t'o la Haidara ni b'a ye ten de tiɲɛ walahi ni b'a ye ten ka sɔrɔ o tɛ siga a bani o tɛ Allahu Akbar munna dingɛ in dɔgɔyara e ɲɛna tiɲɛ ani i bɛna don fɛn min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma saya i yɛrɛ t'a dɔn o ye min ye Allahu Akbar a b'i siran tiɲɛ siga t'o la mais n'an y'a lajɛ lafiya ani tɔɔrɔ o bɛ ala kelen de bolo tiɲɛ mɔgɔ bɛ kɔnɔbara min na n'i bɛ balo ye ka kalo 9 kɛ i ba kɔnɔbara la
o kɔnɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ kaburu kan. Allahu akbar. Kaburu ka bon ye. Tiɲɛ. Mawuli. Mais i y'i ka ko bɛɛ k'o kɔnɔ ye. Kɛra. I degunnen tɛ ni e yɛrɛ ɲininkara ko i tun bɛ cogo di ye. I b'a fɔ hakili t'a la. Allahu akbar. Siga t'o la. Mais i ɲɛnama kɔni kun bɛ yen. Siga t'o la minɛ. Parce que n'i y'a ye kɔni i ɲɛnama bangena i ɲɛnama de kun bɛ yen. Tiɲɛ. Siga t'a la. Kumana i sera ka mɔ o kɔnɔbaranin na a bɛ doni ta n'i ye a bɛ dɔgɔ ɲini n'i ye a bɛ tobili kɛ n'i ye a bɛ bɔ ka bɛn n'i ye a bɛ wuli n'i ye Ala sɔnna k'i mara yen lafiya la tɔɔrɔ si t'i kan ka tila k'i bɔ k'i bila i na don fana i kulela de ko hali n kun ka to yen mun ye n bɔ ka na yan o kumana yen kun ka di. Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. Aydara. Kumana mumini fana ka saya bi ten de. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. Wallahi. Ni mumini sara a b'i n'a fɔ i ye so yɛlɛmɛ i bɔra sɛgɛn na i taara lafiya la. Nasɔngɔ ko hami tɛ yen. Tiɲɛ. Ayiwa dɔ ye nin fɔ n ma dɔ ye nin gɛnna o si tɛ yen bilen Allahu akbar. lafiya da don. Tiɲɛ. Siga t'a la. Nka ni ma deli a la kama ni t'a fɛ. Aydara. Sinon ni mumini sara i lafiyara de. Allahu akbar. Siga t'o la. Ala k'an kɛ mumini. Amin amin. Ala sɔn. Ala ka hinɛw na. Amin. Ala ka yafu ma. Amin amin. Ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ. Amin. Sɔli ala rasul. Salim. Na Muhamad Traoré walada ye jumɛn ye? Ayiwa bisimila. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sinji ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye. Nam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqi Muhammad wa alihi. Ka sɔli Muhamadul Mustafa kan kira min cira dafɛnw ka hinɛ Tiɲɛ. ani dafɛnw ka hɛrɛ ani ka balo lafiya la kira min cira o kama. Allahu akbar. Aydara. Ni ɲininkara silamɛya la ko silamɛya ye mun ye kana taa yɔrɔ jan dɛ a fɔ silamɛya de ye Nam. ko mɔgɔw ka balo hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ ko silamɛya ye nin de ye. Allahu akbar. Abani. Allahu akbar. N'i ye fɛn o fɛn y'a la ni nin tɛ a to yen Tiɲɛ. silamɛya tɛ. Allahu akbar. Ni ye wulibali. Silamɛya tɛ dɛ. Tiɲɛ. O dalilu ye jumɛn ye ne hakili la a yɛrɛ bolo yan cellulaire bi yan a bɛ kuma ni fɛn ni telefɔni minnu ye ne hakili la a b'a dɔn ko ɲumanw b'a la Tiɲɛ. ko dɔwɛrɛw b'a la minnu man ɲi fo o dɔnbaa dɔw bɛ yen a bɛ jira olu la. Siga t'o la. O tuma na a ɲumanw o dɔnbaw b'o dɔn O b'o dɔn. mais langolonin minnu bɛ tila ka ɲuman ladege minnu t'a dɔn olu bɛ fili k'o san k'o ka ɲi Tiɲɛ. a b'o dɔn telefɔni ko kɔnɔ O dɔnnen don. wa silamɛya yɛrɛ ye nin de ye silamɛya sɛbɛ sɛbɛ o ye kɛnɛkanko de ye Tiɲɛ. mais u ye min kɛ k'a mamu o ye birika wuli de ye Tiɲɛ. n'i tɛ ye dugu sɔrɔ dɔrɔn ko silamɛ don. Allahu akbar. Abani. Allahu akbar. Ni ye wulibali. Wallahi. Kira ka kuma don sallallahu alaihi wasallam a ko limaniya Nam. kira ko fila tɛ dɛ ko min sabatira dusukun na nɛɛ y'a fɔ jogo y'a sabati. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. ni kelen ye nin saba jɛ t'i ka sira fɛ. Allahu akbar. Ni ye wulibali. ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam Tiɲɛ. A tigi y'a fɔ. ko limaniya de ye min sabatira dusukun na ma waqara fil qalbi min sabatira dusukun na Nam. wa saddaqahu al amal i ka baara y'a tiɲɛtigiya ba'dal qawli a kuma k'a kɔfɛ. Allahu akbar. Ni ye wulibali. o kɔrɔ ye de ne ko la ilaha illallah ko a kɛra silamɛ ye Siga t'a la. kira ko la ko fila b'a jɛ ko aw tulo bɛ la ilaha illallah de fɔ k'a la Tiɲɛ. o t'a kɛ silamɛ ye dɛ nka o b'a kisi yɔrɔnin kelen fɔli ma Tiɲɛ. n'i ye muru ta ko i bɛ kafiri faga n'a ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah kira ko i kana faga Allahu akbar. ko a tɔ ɲɛɲini parce que fila b'a jɛ nka a ye fɔlɔ min fɔ kana faga bilen a tɔ ɲɛ ka sɔrɔ. Allahu akbar. o tuma na a bɛnna saba ma Tiɲɛ. ka da la i dusukun na tigitigi ka sɔrɔ i diyagoyalen tɛ Tiɲɛ. maa kelen tɛ ka fɛn dɔ yiri la k'i san ka da la ala bɛ yen ka da la lahara bɛ se Allahu akbar. ka da muhamadu ka kiraya la o ye dusukun ye Tiɲɛ. Siga t'o la. a fɔ i da la fana mɔgɔw k'a dɔn o ye mɔgɔw niyɔrɔ ye Allahu akbar. ko tuma na sisan Nam.
min b'i kɔnɔ ani ye min fɔ mɔgɔw tɛ se k'o dɔn dɛ f'i ka baara ka ye o tumana kira ko i ka baara de bɛna sabati k'u ye silamɛ ye walima i ye nafiki ye Allahu akbar sigato an karamɔgɔw tulo b'a la ubiya Allahu akbar o tumana n'anw ka baaraw lajɛra sisan an ka misiriw cɛ ka ɲi an ka baaraw ye dɛ sigato la an ka jalamuguw cɛ ka ɲi an ka baaraw ye dɛ an ka kɔlɔsi juru ka jan an ka baaraw ye dɛ sigato o la tumana ni m'i farati ni baara ma ɲɛ dɔrɔn a bɛ f'i ma ko el munafiq Allahu akbar ne ka kuma tɛ dɛ ayi itatala min cira an ma o de y'a fɔ a tigi y'a fɔ ayidara setigi ala kumakan de don kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Allahu akbar ala ko a kana ɲɔgɔn sɔsɔ a kana ɲɔgɔn sama Muhamadu a f'u ye dɔrɔn k'u ka baara kɛ kɛnɛ kan min ko a ye silamɛ ye o min ko a bɛ ta k'u da de ka baara kɛ Allahu akbar ko ne ala bɛna tiɲɛtigi dɔn baara fɛ Allahu akbar e yɛrɛ Muhamadu bɛna tiɲɛtigiw dɔn i ka jama cɛ la baara fɛ mumini tɔw bɛna tiɲɛtigiw dɔn u yɛrɛ cɛ la ye baara fɛ Allahu akbar sigata la ni ye wulibali nin ye kuranɛ aya de ye sigata la kuranɛ ye min fɔ n'o man d'u ye o ye nin ye Allahu akbar nin ye wulibali ye dɛ mumini bi dɔn n'a jogo dama de kɛnɛ kan seli tɛ dɛ ayi Allahu akbar yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ m'a fɔ i ye n ko Seydina Umaru ye dɔ cɛ a kɔli ma misiri kɔnɔ a nana a ko Allahu akbar a bɛ ka kuranɛ kalan a bɛ kasi a bɛ kasi a y'a biri k'a kunbere minɛ a bɛ yɛrɛ he Umaru nana i bolo d'a ka cɛ taa kɛnɛ ma taa nin k'i ka so Allahu akbar manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir wahid la ilaha illallah Muhammad rasulullah Allahu akbar ayidara Umaru ko bɔ Allahu akbar nin bɛ kɛ i kelen ni ala de ye o tuma na Seydina Umaru ko dɔ ma a bɛ ka kasi a bɛ yɛrɛ misiri kɔnɔ ko taa k'i ka so bɔ an cɛla yan bɔ o tuma na an k'o lajɛ Umaru el Faruq belebele a ye nin kɛ ka da mun kan parce que nafigiya taamasiyɛn bi ye nin na yɛrɛ jira taamasiyɛn bi ye nin na mɔgɔw k'a fɔ n bɛ siran ala ɲɛ o taamasiyɛn bi ye nin na Umaru ko nin modèle dɛ taa nin k'i ka so nin kɛyɔrɔ tɛ yan ye k'o ɲɛnabɔlen bannen don u nana k'u b'a fereke de ala tɛ sɔn ala tɛ sɔn innama anta munzirun wa likulli qawmin hadi ayi ala ka diinɛ ti bin hasidiya de bɛ taa n dɔ ye jahanɛmɛ kɔnɔ n'o tɛ diinɛ ti bin kuma na n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn a b'a janto min na jogo ala dɔn kɔfɛ talahi o de ye silamɛya ye bon n'i ye nin fɔ sa nafigi dɔ bɛ kuma n'i dara ala la o kuma na jogo de ye silamɛya o kuma na seli dun ne de ye jogo fɔ wa selitigi de ye jogo fɔ n ko ala ko de ko seli b'i dɛmɛ k'i jogo ɲɛ tuma e ma kuranɛ kalan ne b'i ne ɲininka ko seli kun wa ala ko a ye seli inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar nga ya atwa la ko wala zikrullahi akbar wallahu alimun bima tasnun Allahu akbar aydra Allahu akbar o kuma na n y'a f'i ɲɛna cogo min na nin ye alakira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam nin ye ala ka kuma ye o kuma na ni jogo tɛ yen silamɛya tɛ yen Allahu akbar a b'a janto nin na kosɛbɛ siga t'a la Zeinab don dɔ la alakira kumana kisi nɛɛma b'a ma a ko jamanaw bɛ halaki duguw bɛ halaki a ko nka jamana si tɛ halaki ala tɛ balawu jigin dugu si kan ala tɛ balawu jigin du si kan k'a halaki fo n'a kɛra ni dudenw jogo tiɲɛna walima jamanadenw jogo tiɲɛna ni tɔɲɔni
bonyana bingani bonyana hasidiya bonyana nafigiya bonyana ande ɲɔgɔn fɛ bonyana bɛɛ bɛ ka diɲɛ ɲini ni ka hakilila ye ko o tuma na ala ka ɲangata bi jigin Allahu akbar kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam salim a dɔw silamɛw siranna kosɛbɛ wallahi a denmuso Zainab naam mɔgɔw wulilen ale hakili ma sigi Allahu akbar a gɛrɛla kira la kisi nɛɛma ba ma kira yɛrɛ denmuso Zainab ko kira ma anuhu lak siga wa fina salihun a ko kira ma ala bi sɔn k'an halaki ka ɲɛnikɛlaw to an jɛla yan minnu bɛ ka ala bato siga kira ko naam Allahu akbar iza kasura al-khubs abani a ko o bɛ kɛ dɛ wallahi a ko ala bi ɲumankɛla ni bɛɛ ta tiɲɛ naam n'a y'a sigi ka tiɲɛnikɛlaw filɛ n'a ma kuma o fɛ tiɲɛ siga t'a la ko ni tiɲɛni bonyana ko ala b'a bɛɛ halaki a ye nin de fɔ a denmuso ye Zainab a ye Bukhari kɔnɔna lajɛ sahih Bukhari a y'a lajɛ ne m'a sɛbɛn Allahu akbar ita t'a la nin de fɔli ɲinina karamɔgɔw fɛ tiɲɛ kɛnɛ kan Mali karamɔgɔ ka ca maliyɛn yɛrɛ ye siga t'o la aha Allahu akbar bon o la naam ni karamɔgɔya in ni kɔlɔsi minɛ tɛ ni bosi bila tɛ tiɲɛ ni jalamugu meleke tɛ ko ala ko karamɔgɔya don naam Mali de kun ka kan ka dilan ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar sabu kira ko dɔnnibaw de ye ala ka danaya mɔgɔw ye tiɲɛ siga t'o la kiraw kɔfɛ ko lahara ala b'u ɲininka dɛ Allahu akbar an ye fanga di mun ma ya seli tiɲɛ seli ko ɲuman yɛrɛ tɛ n bɛna ko ye wala bani su in na a bɛ fɔ ko sanayɛlɛ tiɲɛ sanayɛlɛ yɛrɛ fɔra ka da min ka seli in de kɛ tiɲɛ ni min kɔntana dɔrɔn o b'a ka salon yɛlɛmɛ k'a kɛ misiri ye ka mikoro dɔ bila a sanfɛ tiɲɛ siga t'o la ka si ka kule ka mɔgɔw dɛsɛ ka sunɔgɔ Allahu akbar k'o de ye silamɛya ye b'a kɛ koyi o i den dɔ ka ye faransi walima i ka kalanden dɔ a bɛ t'u ka dɔnkɛla ninnu tɔgɔ di Bob Marley ka fɛ micro haut-parleur ba ninnu u b'o kelen ɲini ka na sigi e ka misiri la n'i kulola fɔ dugu kun fɔ a kun tiɲɛ siga t'a la o de kɛra diinɛ ye o de kɛra diinɛ ye bi tiɲɛ ka kule tiɲɛ hayya ala sala hayya ala fala hayya ala fala n k'o kɔrɔ de ko a ye na kunnantiya ma jɔnni Allahu akbar wala wala commerçant trompeur o kana kunnantiya ma ayi ale sen t'a la faama faso nafolo dunna o kana kunnantiya ma ayi o sen t'a la mɔri dabalijugukɛla wajulikɛla min ala ka tiɲɛ dogo a ka sɔrɔ kama o kana kunnantiya ma ko tɛ la ilaha illallah Muhammad rasulullah bani Allahu akbar asilamɛw a y'a Hayidara ka kumaw to a kɔnɔ tiɲɛ maa si tɛ saya in na kuma dɔn nka kuma bi mɛn a fɔbaga ye siga t'a la wallahi an tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ setigi fɛ yen tun tiɲɛ ye an bɛɛ bɛna tiɲɛ dɔn nka n'i y'a dɔn yan o de ka fisa i k'a dɔn ye Allahu akbar o wulibali Hayidara tiɲɛ yɛrɛ min don fana tiɲɛ namaralen tɛ tiɲɛ tɛ ko f'i k'a ɲɛɲini ala ka tiɲɛ si tɛ ala ka tiɲɛ si ma besoin ko i ka taa ɲɛɲini Allahu akbar siga t'o la yahudiyaw y'u ka karamɔgɔ dɔ labɛn ko a ka taa kira lamɛn pour que k'a lebu Allahu akbar alayhi salatu wassalam cɛ in y'i labɛn ka na kafiriw tun bɛna kira kɛrɛfɛ a bɛɛ b'a koori ta silamɛw bɛ yen kafiriw bɛ yen yahudiyaw bɛ yen nansaraw bɛ yen bɛɛ bɛna kira ka baro la nka bɛɛ bɛna n'i ŋaniya ye min bɛna a lamɛn ka taa sabote min bɛna yɛlɛ a la min bɛna mɔgɔw ka yɛlɛ a la ani min bɛ fɛ k'a faaba nin bɛɛ bɛ barokɛyɔrɔ in na yahudiya cɛkɔrɔba in nana a nana kira ka kumaw lamɛn depuis sɔgɔma fo fitiri a tilala min kɛ a taara ani minnu nana olu ko a ma an karamɔgɔ kira ye nin kuma in bɛɛ fɔ e ma se k'a ɲininka foyi la tɛrɛ an na yɛlɛ a la ubiyɛn k'a lebu a ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ de ka kuma
ɲininkali kɛ ɔhɔ kuma min t'i faamu siga t'o la mɔgɔ mana fɛn dɔ fɔ n'i m'a faamu i b'a fɔ i ye nin fɔ mun na tii a ko kabini an sigira aw ye mun mɛn cɛ in da maa ka kan ka maa ɲininka min na ko mun na c'est à dire k'a fɔ pourquoi i ye nin fɔ mun na ko u ye kuma jumɛn mɛn cɛ in da ni maa bɛ se k'a ɲininka ko mun na Allahu akbar a bani fara walimuso la tii i b'o tigi ɲininka ko mun na o tɛ ɲininka o bɛ kɛnɛ kan a ye sinji tugu ɔhɔ o bɛ kɛnɛ kan a ye bɛn naam o bɛ kɛnɛ kan a ye fantanw dɛmɛ ɔhɔ setigiw ka hinɛ tii a ye baara kɛ laadiriya la ɔhɔ i b'o tigi ɲininka mun na o tɛ ɲininka a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan silamɛya tɔ foyi tɛ nin kɔfɛ t'i ci fɛ ahan subhanallah idra n b'a fɔ aw ɲɛna yan lahara n bɛ tila ka segin a kan ala ɲɛna aw ɲɛna ye a bani nkalonfin Allahu akbar an mɛnna tan wallahi bi ye seli bila yan ayi nin b'a bila ka kɛ dɛ anw bɛ kodɔn nin jamana in kɔnɔ yan don min na ɔhɔ aw ka aw faw ɲininka minnu bɛ ko kalama tii n t'a fɔ sijɛw nka cɛkɔrɔba ɲininka nin ye wulibali anw bɛ kodɔn jamana in kɔnɔ yan naam n'i y'a mɛn ko adamaden dɔ ko mɔgɔ ye mɔgɔ faga yɔrɔ o yɔrɔ ɔhɔ i bɛ taa sɔrɔ sɛtanɛ donn'u cɛ tii a dusu y'a kɛɲɛ ɔhɔ ni bere ye walima ni muru ye wa o yɔrɔ bɛɛ hali n'a y'a faga o yɔrɔ bɛɛ a bɛ nimisa tii siga t'o la Allahu akbar wa n'a fɔra aw ka kare la ko mɔgɔ sara ye ɔhɔ denmisɛnw ni mɔgɔ caman bɛ yen a bɛ se ka tile caman kɛ a tɛ don o kare yɛrɛ kɔnɔ tii siga t'o la wallahi o ma wuli n y'a fɔ n bɛ segin a kan ɔhɔ sous-région bɛɛ jamana o jamana bi Mali lamunumunu yan naam maliyɛn bi taa wari ɲini a bɛɛ kɔnɔ tii mais i fa ɲininka ɔhɔ jamanaw bɛ yan bandiya bɛ yan a mɛnna Tiɲɛ. mɔgɔ bi faga ye a mɛnna u bi bin mɔgɔ kan k'i ka nafolo bɔsi a mɛnna Tiɲɛ. mais n'u mɔgɔ fagala minɛna yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɔra journal la Ɔhɔ. abada i t'a mɛn ko maliyɛn b'a la tii siga t'o la bilahi a ye ɲininkali kɛ maliyɛn t'a la nin ye wulibali k'a fɔ mɔgɔ fagalaw minɛna bi wali jamana dɔ la cɛnikɛlaw Ɔhɔ. i ti maliyɛn y'a la abada i t'o mɛn fiyewu tii siga t'o la Allahu akbar aydara mais o y'a sɔrɔ misiriw ma caya ayi o y'a sɔrɔ o ma caya fɔlɔ o y'a sɔrɔ diplôme batigiw ma bɔ magan kana fɔlɔ ɔhɔ siga Allahu akbar wallahi mais o karamɔgɔbaw nalen Ɔhɔ. olu minnu ko olu kɛra arabu yɛrɛ ye tii mais an nana an ka jamana ye cogo di a yɛlɛmɛna Ɔhɔ. k'a kɛ tilegan dere fɛ u b'i faga k'i ka mɔbili ta walima k'i faga k'i ka moto ta Allahu akbar o bɛ kɛ o jamana kɔnɔ siga fan bɛɛ fɛ mali kɔnɔ yan bi tii siga t'a la bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ wallahi sira bi tigɛ i ɲɛ tii bamakɔ duguba in kɔnɔ sɔrɔdasiw bɛɛ bi yan min na tii k'i faga ka taa ni moto ye Allahu akbar o bɛ kɛ o joli kɛra yan ka ca ka ca la ilaha illallah Muhammad rasulullah mais nin kuranɛ durusila ninnu cɛla nin sera ka kɛ cogo di u k'a ɲɛfɔ aydara ko mali kɛra troisième ye dulɔ min na siga o papier o ma bɔ bɔra fan bɛɛ an ye min mɛn dɔrɔn ko dɔw bɛ réunion na Ɔhɔ. ko u bɛna jeunes labɔ ko ka taa dulɔsow ci tii u y'a fɔ tan la ilaha illallah ɛ dulɔso jɔra mɔgɔw ɲinɛ ma a ma jɔ su fɛ o ayi jɔra bɛɛ ɲɛna 95% musulmans au Mali Allahu akbar o ka kɛ troisième ye dulɔ min na bɛɛ kamana ka guwan bi dulɔko la tii mais jɔn de bɛ se ka mɔgɔw bɔ dulɔ min na ni ala ka mɔgɔw tɛ tii olu don Allahu akbar olu don dɛ ɛ mun bɛ fɔ misiri kɔnɔ ayiwa n'i selila ka ban a banna n'i sara k'a ta i ba la ka taa se i ba 7 o bɛɛ bɛ don alijinɛ na i kama Tiɲɛ. k'a ta i fa la ka taa se fo i fa 7 o bɛɛ bɛ don alijinɛ na i kama tii u b'a fɔ tan mais aw dun ko ka dulɔ min dabila bilen mais ni a selila ka ban mɔgɔ 7 bɛ don a nɔfɛ alijinɛ na Allahu akbar o dulɔ min dabila kun a t'a to mɔgɔw k'u min ayi tɛ dabila bilen Allahu akbar mɔgɔw sɛgɛnna nkalon bolo tii wallahi an karamɔgɔ mɔgɔw sɛgɛnna nkalon ala an sɛmɛnen bɛ e de la Allahu akbar an b'a fɔ tii siga t'a la nkalonfin misiri ka bin i kan
tɔɲɔnikɛla maa t'i kɔn jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar ni wulibali. kuranɛ durusili tɛ dɛ. alikaba ka sigi i kunkolo la ka yaala. ala ko min n'i m'o kɛ e ka jahanɛmɛ ka jugu bɛɛ ta ye. tiɲɛ siga t'a la. Allahu akbar. galo don. tiɲɛ. jalamugu in tɛ tiɲɛ ye. bozi in tɛ tiɲɛ ye. kɔlɔsi in tɛ tiɲɛ ye n'a jogo tɛ. Allahu akbar ni wulibali. galofin. Allahu akbar. galofin. siga t'a la. mina kɛlɛ bɛ seli min nɔfɛ n y'a kanu ka dɔ de di a ma o la su in na a k'o faamu seli ala ko a bɛ jogo ɲɛ siga t'o la o ala min ye seli di a ma n'o ko a bɛ min kɛ a b'a kɛ siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan ayidara u ye kira ɲininka kisi nɛɛma ba ma ko bɔn mɔgɔ min ka seli n'a ma se k'a jogo ɲɛ dun kira ko mɔgɔ min ka seli m'a jogo ɲɛ ko a ka seli ti foyi d'a ma a seli o seli ko ala b'a yɔrɔ janya la de illa bu'udan min Allah an karamɔgɔ bi silamɛya kiiri tigɛ ka di o ne m'a fɔ Hayidara ka so ne ko ala n'a ka kira ko tan o bɛ kɛnɛ kan hasbunallah ayidara u ye kira ɲininka na parce que ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ye seli b'aw jogo ɲɛ mais selila dama min bɛ kogo ta k'i cun walimuso kan selila dama min bɛ walinafolo ndaraki selila dama min bɛ namara ni janfa la commerce la faama dama min bɛ misiri kɔnɔ n'u bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ galo ni galo k'u ka dufa fa o tuma na ala ko seli bi jogo ɲɛ mais mun n'olu ta ma ɲɛ kira ko n'a ma ɲɛ dɛ ko i seli o seli ni mɛtiri kelen b'i ni ala cɛ mɛtiri tan bɛ fara a kan. siga Allahu akbar nin ye wulibali. an karamɔgɔw tulo b'a la. tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar. seli ma di an ma o kan o. a ma fɔ bɛɛ ka seli. tiɲɛ siga t'a la. mɔgɔw bi nin yɔrɔ in de ka gɛlɛn. walahi. seli de ye seli ye kira ko ma bayna al-mar'i wal kufri tarku salati fa in salla fa sara musliman wa in taraka salata faqad kafara billahi. babata Allahu akbar aydra Allahu akbar ko min bɛ mɔgɔ ni silamɛya cɛ k'o ye seli ye. Allahu akbar ko n'i selila i kɛra silamɛ ye ko n'i ye seli bila i kafiriyara. a fɔra kira y'a fɔ. tiɲɛ a tigi y'a fɔ. kira y'a fɔ dɛ mais fo an ka ɲininkali kɛ hadisa o hadisa maqsadu bɛ yen minal hadis. Allahu akbar siga t'o la. maqsadu bɛ yen el maqsadu minal hadis. tiɲɛ. ko kira kɔni ye nin fɔ komi a y'a fɔ ka da mun kan. Allahu akbar o bɛ yen. o bɛ yen. a y'a fɔ ka da min kan n'a m'o fara a kan hadisa in ole de y'a ka ɲɛni kɛ a bɛ tununi de kɛ. tiɲɛ siga t'a la. parce que kuma fila in ti ɲɔgɔn ye o. walahi. k'a fɔ ni maa min zelila i kɛra silamɛ ye o ni silamɛya yɛrɛ ti ɲɔgɔn ye o ni kɔrɔ tɛ kuma na o. tiɲɛ. parce que silamɛya ye san 11 kɛ seli wajibiyalen tɛ silamɛ kan. siga Allahu akbar silamɛ muminiw sara o kɔnɔ kira kanunaw ala kanunaw olu caman sara ka sɔrɔ seli faridayalen tɛ silamɛw bolo. tiɲɛ siga t'o la ayidara. ni selila i kɛra silamɛ ka sɔrɔ seli yɛrɛ tɛ yen mɔgɔw ye silamɛ ye kaban. tiɲɛ. seli bi di don min na ala ko cogo di. naam abali. a ko kira ma de kulli ibadiya. Allahu akbar wala. muhamadu a fɔ n ka jɔnw ye jɔnnu ko minnu kɛra muminu ye. tiɲɛ. k'u ka seli jɔ. Allahu akbar siga t'o la dɔw taru tɔgɔ ma. kuranɛ. kuranɛ bi yan. i karamɔgɔ ta tɛ nin ye dɛ seko ma nin fɔ dɛ. ala de ko kuranɛ kɔnɔ muhamadu a fɔ n ka jɔnw ye n ka jɔn minnu kɛra mumini ye ka da ne ala la ka tugu e muhamadu kɔ a fɔ olu ye k'u ka seli jɔ. ja bɛɛ ko tɛ koyi. ayi bɛɛ ko tɛ. dabalijugukɛla ye mumini ye. o sen t'a la. ka sira tigɛ fadenw ɲɛ ka dɔ kunji k'o ka nafolo cɛ ka k'i kun o ye mumini. o sen t'a la. mori dabalijugukɛla ka taa don kaburu la ko n b'i ta tiɲɛ o ye mumini ye. o sen t'a la. faama min bɛ ka fasodenw joli min kɛnɛjala kan o ye mumini ye. o sen t'a la.
Allahu akbar. O kuma na ni ala ko Muhamadu a fɔ n ka muminiw ye k'u ka seli Allahu akbar. ne ye nin fɔ o ye siɲɛ caman Wallahi. ni waritigi dɔ nana sisan ka miliyɔn 1 di ko a ye nin di sɔrɔ dasiw ma kabini a ma tila e y'a dɔn ne sen t'a la Ayi, anw sen t'o la. Allahu akbar. O bɛ kɛnɛ kan. o kuma na a y'a di sɔrɔdasiw ma Naam. a nana sɔrɔdasiw sɔrɔ ye U dɛ bɛ yen. a ye nin di sɔrɔdasiw ma o kuma na nin bi minɛ tuma min na ko a bɛ di sɔrɔdasiw ma a nana sɔrɔdasiw sɔrɔ ye Tiɲɛ, siga t'o la. wa n'i y'a di maa wɛrɛ ma min tɛ sɔrɔdasi ye a bɛ ndaraka a tigi la dɛ Tiɲɛ, a bɛ minɛ. Siga foyi t'o la. o kuma na ala ko n ka jɔnw minnu dala n na a ye seli o kuma na seli nana ala danaya jɔnw kɔni sɔrɔ ye Tiɲɛ, siga t'o la. Ayi u bɛ yen. Wallahi u bɛ yen. ɔ ani ni selilen kɛra silamɛ ye o kuma na an bɛ maksadu de ɲini minal hadis Allahu akbar. kira ye nin fɔ ka da mun kan Allahu akbar. Nin ye wulibali. tarihibu murahibu kɔnɔna lajɛ page ni ne kunkolo ka ɲi kosɛbɛ page 48 Allahu akbar. silamɛw kun kɛra o don silamɛya kun ka kalan Allahu akbar. Siga t'o la. a kun ka kalan i bɛ don silamɛya la k'i dogo de Allahu akbar. ni selitɔ yera i t'a ɲɔ kojugu fila kɛ Allahu akbar. kira ka sahaba caman ye ɲanga t'a sɔrɔ nin de la k'u ci k'u siri juru la Allahu akbar. ko minnu b'u te da dugu ma k'u bɛ seli Siga. Allahu akbar. silamɛ nafigi minnu bɛ yen n'u bɛ silamɛw cɛla u bɛ seli Tiɲɛ. nka n'u nana u ka so u ti seli kafiriw cɛla Allahu akbar. a kɛra n'u taara yan fɛ u b'a fɔ anw n'aw don Allahu akbar. n'u nana silamɛw yɔrɔ u b'a fɔ anw n'aw don Siga. kuranɛ aya de ye nin ye Tiɲɛ. halu nahanu ma'akum Allahu akbar. anw de n'aw don Tiɲɛ. n'u nana fan o fan ko anw n'aw don Allahu akbar. kumana n'i nana kafiriw fɛ yen i bɛ seli bila sa dɛ Siga t'o la. parce que silamɛya fɛn fɔlɔ min b'i ye jɔn na o ye seli ɛri selen de ye i wulila ka seli Tiɲɛ. o de Kɛnɛ kan. fɔlɔ bɛ se ka remarquer Ayi dira. kumana n'u taara yen fɛ u ti seli n'u nana silamɛw fɛ u bɛ seli Allahu kumana akbar. kira ko la Naam. layidu min b'aw n'a cɛ layidu min b'aw n'aw cɛ ko o ye seli de ye Allahu akbar. n'a ye seli to yen a ye silamɛya to yen Tiɲɛ. n'a selila a kɛra an dɔ ye Allahu akbar. A fɔra tan. o ni seli de bɛ maa kɛ silamɛ ye ni Ayi. kuma siya kelen Ayi, olu tɛ kelen ye. Ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ. n ko ko daminɛ ye ka da ala la k'a ka kelebandiya sabati Tiɲɛ. Siga ka t'o da la. muhamadu ka kiraya la o de y'i don ne ye silamɛya kɔnɔ ŋaniya la ani da la Tiɲɛ. o tumana seli o y'a kɔnɔfɛn dɔ ye i b'o kɛ ka fara a kan Tiɲɛ. parce que kotigi y'o ɲini i fɛ wa i ka hɛrɛ b'o la a b'i jogo ɲɛ Tiɲɛ. ani o yɛrɛ de ye diinɛ ye a ye maksadiw lajɛ minal ahadi A bɛ kɛnɛ kan o. kira ka sanayɛlɛ in n'an filɛ o su in na bi Naam. ala kira yɛlɛnna sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka taa sanfɛ o yɛrɛ kɛlɛ kɛlen don k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ko a ma taa yɔrɔ si Siga. an ka karamɔgɔ o sɛbɛnnen don kitabuw la koyi Allahu akbar. ko a ma taa yɔrɔ si Allahu akbar. ko a sugora de Allahu akbar. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ni sugo don o fɔ kun ye jumɛn ye mɔgɔw ye tan Foyi. Wallahi. an bɛ ti sugo de ye An bɛɛ bɛ sogo. Siga t'o la. Ayi dira. sugo tɛ Allahu akbar. ala de ko subhana lezi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا فيه يا أكبر من آياتنا ala ko saniya bɛ ne ala ye ne min ye sufɛ taama kɛ ni n ka jɔn ye ka bɔ maka ka na n'a ye baiti makdisi n'o ye Jerusalem ye ko n y'a dabɔ mun kama ka na n ka kabako dɔw jira a la tara na ko faamu kana ko fɔ mɔgɔw ye nin ye kuranɛ de ye han ko ne de ta sura taama na n'a ye ka bɔ maka ka na baitul maqdis ka yɛlɛ n'a ye ko tari na kabako dɔw jira siga t'a la a fɔra tan mais ko pɛtu
ko kira ka sanayɛlɛ do ko y'a sɔrɔ a bɛ Amba Ayisata fɛ yen ko Amba Ayisata ko a y'i da fo ka taa dugu jɛ a b'ale kɔrɔ ko a ma taa yɔrɔ si o y'a sɔrɔ Amba Ayisata yɛrɛ ma don so la yɛrɛ u ye nin nangari hali u hakili ma jigin histoire yɛrɛ la sanayɛlɛ kɛra date jumɛn na Amba Ayisata kɛra kira muso ye date jumɛn na u ɲinɛna o bɛɛ kɔ sanayɛlɛ y'a sɔrɔ kira muso tɛ Amba Ayisa ye i b'a faamu wa mais i yɛrɛ ka kira ka bonya n'i y'o kɛlɛ e bɛ dɛsɛ ka jɛ nin kɛlɛ bilen i bɛ se ka bɛɛ kɛlɛ a fɔra ko kira Ala ni Musa kun bɛ kuma a fɔra Ibrahim o ye Ala teri ye ko an ka kira sanayɛlɛnna an yɛrɛ bɛ kiraw ta fɔ dɛ nka an yɛrɛ ka kira ta an k'o ye nkalon ye mais ka sɔrɔ kuranɛ y'a sabati yarɔ maa min m'a to bonyatigi ko man d'u ye maa min m'a to kira yɛrɛ la o b'a to maa na Ala ka tiɲɛ dɛmɛ kuma in bɛ faamu o tuma na o sanayɛlɛ in kelen kuma surunya na sa o kɛra histoire tigiw ka sɛbɛnni na dɔw ko silamɛya san 11 laban dɔw ko san 12 daminɛ u man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais san dan kɔni dafara san dan dafara ka sɔrɔ seli faridayalen tɛ yen seli faridayalen tɛ yen silamɛya ye san 10 kɛ seli tɛ yen farida la sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen nin bɛɛ donna na de silamɛya ye san 10 kɛ seli wajibiyalen t'a la ka tɛmɛ o bɛɛ kan jaka tɛ yen sun tɛ yen hiji tɛ yen nin bɛɛ donna ɲɔgɔn kɔfɛ diinɛ in dilali kama nka a bɛɛ daminɛna ni jumɛn ye ka da Ala la ka da Muhamadu ka kiraya la ka diɲɛ n'a ye n'u ko min ko n b'o kɛ olu de bɛ wele muminu a fɔra ko olu de ka seli n bɛna seli d'i ma dɔɔni misiri welela an ka taa misiri la e bɛ seli min dɔn o y'o de ye seli bɛ kɛ ni dusukun de ye ka sɔrɔ i ma misiri sɔrɔ fɔlɔ i y'a dɔn a dogolen daw la yan ko Ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen ko ka seli kɔnɔ ni seli ye misiri kɔnɔ baraji fɔn b'o la o ye baraji ko da ye mais ne ko hali bi u ka hadisa ninnu kɔrɔ lajɛ u kana t'u kun fɛ sinon hadisa ninnu kuma caman bɛ yen ani kira yɛrɛ ka cogoyaw bɛ ɲɔgɔn jɛ de kojugu mais ka sɔrɔ u bɛ hadisa ninnu bɔ yɔrɔ min na u yɛrɛ ka bolomada yɔrɔ de don Bukhari ni Muslimu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw Bukhari ma ci an ma kira tɛ Bukhari ma kira ye a fa ma kira ye a nana mɔgɔ cɛsirila a cɛsirila ka kira ka kuma tiɲɛw ɲini a y'a seko kɛ Bukhari y'a seko kɛ a y'a seko kɛ nka Bukhari tɛ Ala kumakan ye kira kumakan tɛ cɛ dɔ cɛsirilen kira ka tiɲɛw ɲinini na o de kumakan don o la n y'a fɔ i ɲɛna sisan ko ka seli kɔnɔ ni seli ye baraji min b'o la dansi t'o la u b'o kɔrɔ fɔ cogo min na n'i nana seli fana seli k'i sigi misiri kɔnɔ ye fɔ lazara n'i ye lazara seli k'i sigi misiri kɔnɔ ye fɔ fitiri n'i ye fitiri seli k'i sigi misiri kɔnɔ ye fɔ safo ko ka seli kɔnɔ ni seli ye ko kira ko ten ko ni maa min ye nin kɛ k'o baraji danda la ni nin donna an kunkolo la e ka bitigi na feere bilen ayi o feere bɛ jɔ sa sɛnɛkɛlaw na sɛnɛkɛ bilen sɛnɛ bɛ dabila siga t'o la cɛ min bɛ biro la mɔgɔw tɛna ale kɔnɔ biro la ka dɛsɛ sa siga t'o la parce que a bɛ ka seli kɔnɔ ni seli ye t'i ci fɛ
kira t'i su ka kɛ somɛriya kan kira t'i su ka kɛ kɛluya kan wallahi fo kira ko bolo min bɛ sanfɛ k'o de ka di ala ye o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ duguma bolo kan Allahu akbar ni wulibali ne y'i biri misiri kɔnɔ ye sanu bi jigin ye wa ayi o tɛ jigin o tumana n'i ma taa baara kɛ i bɛna baarakɛla dɔ ka kini dun dɛ siga t'o la kira ko baraji ka bon e ta ye i bɛ min ka kini dun Allahu akbar i mana mɛn ti bɔ misiri kɔnɔ i kɔnɔ falen tɛ n'e ma bɔ misiri kɔnɔ e na fɛn kɛ wa i bɛna fɛnkɛla dɔ de ka to dun o ka di ala ye ka tɛmɛ e kan Allahu akbar wulibali ne ko an ka kuma in kɔrɔ ɲini hali bi an k'a lajɛ an bɛka ka min fɔ ala nin o ti faamu dɛ Allahu akbar cɛ dɔ delila ka na kira yɔrɔ la silamɛw sigilen don a ko ala ka jɔnw a ye hinɛ na n sɛgɛnna n tile hakɛ ye nin ye n ma dumuni kɛ kira y'a jɔlen filɛ kira dimina kira ko na yan Allahu akbar kira ko a ma ko mun b'i la ko foyi Allahu akbar kira ko silamɛw ka wari di u ye wari di a y'a di cɛ ma ko taa jele san i ka jurukisɛ san i ka n'a jira na Allahu akbar cɛ taara jele san ka jurukisɛ san ka n'a jira kira la kira ko a ma sini taa tile kungo la i ka lɔgɔ tigɛ ka na tile nga n'i ye fɔ tile saba kɔfɛ i ka na a nana kira ko a ma ko a bɛ de e a ko saraka deli banna a ko aw dɔ ka tile tan a wɔsi nɔfɛ k'o de ka kusa dɔrɔmɛ kelen janɛmɛ min bɛ bila i tɛgɛ kɔnɔ ye kumana kira bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ mun kan k'o fɛn kɛ taa baara kɛ o bɛ kɛnɛ kan taa baara kɛ e ko ka seli kɔnɔ ni seli ye ni fila bɛ ɲɔgɔn ye cogo di ɲɔgɔn cɛ ayi dira Allahu akbar olu tɛ kelen ye amin k'a sɔrɔ kira nana cɛ dɔ birilen sɔrɔ a ka misiri kɔnɔ siɲɛ joli joli a bɛna cɛ biri mais a ko mun kɛra siga cɛ ko a ma ko sɛgɛn de bɛ na a ko kabakolo t'i sanu jigin misiri kɔnɔ Allahu akbar i bɛ bɔ ka taa baara de kɛ siga t'o la a bani an karamɔgɔw tulo b'a la o biya kira ko a ka bɔ ko ka taa baara kɛ Allahu akbar e bɛ n'i biri misiri kɔnɔ yan ko sɛgɛn b'i la misiri de bɛ sanu jigin ayi a t'o jigin dɛ i bɛ taa baara kɛ siga t'a la kira min b'i mɔgɔw gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ ko taa baara kɛ o kira de b'a fɔ n'i sigi misiri kɔnɔ i ka seli dɔ kɔnɔ ni seli dɔ ye k'o baraji ka bɔ a y'a hadisa kɔrɔ ɲini Allahu akbar k'a lajɛ kosɛbɛ a bani a kɔrɔ dɔnnen don wa fɔ man di de Allahu akbar ne b'a fɔ aw ye bɔlɔbɔlɔ siga t'a la ayi dira Allahu akbar amin a kɔrɔ dɔnnen don siga t'o la a kɔrɔ de ye ko seli kɔnɔ ni seli n'i taara fajiri seli i kunbere minɛtɔ e ko kuma daminɛ na fɔlɔ iyyaka na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala an bɛ e de bato an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ Allahu akbar o ye layidu de ye i bɛ layidu de di ala ma tile kuru bɛɛ fatiha y'o de ye Allahu akbar siga t'a la n'i kunbere minɛ i b'a fɔ ala i ka bonjour lele filɛ ala wa jɔn'i taatɔ filɛ a t'e turu dɛ mɔgɔ ɲɛda de ka di i ye i yɔrɔ bɛɛ ye ala wa ɲɛda datɔ filɛ duguma e ye ala ye ala n ka mun kɛ bani Allahu akbar n'i ye seli kɛ n'o ala ɲɛsiran ye ala b'a f'i ye i kun birilen yan'a ka wuli ala b'a f'i ye ko e k'a lajɛ muso fila bɛ kun kelen tɔɲɔlen don siga t'a la ni ala dun ko tɔɲɔlikɛla t'i kisi i ni ala bi kuma o yɔrɔ bɛɛ siga t'o la Allahu akbar ni wulibali seli de bɛ kɛ tan o tuma na n'i ye salamu bila n'i ye bitigitigi ye i bɛ n'i ka butigi dayɛlɛ n'i ye faama ye i bɛ t'i sigi i ka biro kɔnɔ sa tuma na dɔ bɛ don faama i t'i n dɛmɛ nin ko in na miliyɔn 2 filɛ o minɛ i ka n dɛmɛ nin ko in na faama yɛrɛ b'a dɔn nin ko in tɛ tiɲɛ ye nka miliyɔn 2 dir'a ma mais ale ye fajiri seli a ko ne ko iyyaka na'budu dɛ wa iyyaka nasta'in ne n den turu ala ye n ko n den filɛ duguma ala n'i ko min ne bɛ sɔn ka nin miliyɔn 2 in minɛ ka n yɛrɛ janfa ka n dayɔrɔ janfa o b'a fɔ mon frère nin t'i ɲɛ sen dɛ nin t'i ɲɛ non tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲi nin t'i ɲɛ sen faama b'a ka miliyɔn 2 segin a ma
dɔwɛrɛ bɛna kun ko a bɛna bɔ hakili ka kun a bɛ to setanɛ ni ala bolo ten setanɛ b'a sama ka na ala b'a sama ka na a b'i to o la dɔrɔn ala b'a fɔ a ye selifana wele koyi u bɛ ɲini ka se n ka jɔn na selifana mana wele dɔrɔn o tuma na bitigitigi faama b'a fɔ dan ka taa selifana seli a bɛ taa segin ala ma kun ka nin layiduw d'a ma o tuma na a ye seli kɔnɔ ni seli ye parce que a y'a ta fajiri la ka na se selifana ma janfan o janfan nana a y'a bɛɛ gosi ka bɔ yen a ma sɔn a si la o tuma na a ye seli kɔnɔ ni seli ye manil far manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah akbar abani a bɛ faamu kojugu wallahi amin ni man d'u ye dɛ ayi u tɛ nin fɛ nka an sɛmɛnen bɛ ala la bisimiyɔrɔ ka ɲi an faw bi neni baw bi neni Allahu akbar kumajugu bɛɛ bi dan kan nka hali bi Hayidara fila kɔrɔ nin ye dɛ siga t'a la abani Allahu akbar ɲɛda yeli in tɛ ni kumakan in bi fɔ ka ban aw y'a faamu ka ban Hayidara yɛrɛ nakun kun ye nin de ye Allahu akbar siga t'o la bɛɛ n'i ka mission de don anw cira ala fɛ nin dama de kama an nana diɲɛ la nin dama de kama billahi mission ɲɛna abani Allahu akbar Allahu ɲɛna an bɛ tila ka taa laban ala bolo an bɛɛ dɛsɛlen o bɛ kɛ o don cɛw bɛna dɔn o don cɛw bɛna dɔn Allahu akbar cɛw bɛna dɔn Allahu akbar a y'a janto n ka kuma ninnu na wallahi wallahi ɔ seli naam an ka seli ta i y'a dɔn seli n ye seli ko ɲɛfɔ ye sisan seli nana cogo min na ala ko a y'a kɛ a b'a jogo ɲɛ u ko kira ma n'a ma min jogo ɲɛ kira ko i seli o seli dɔ bi don i ni ala ka distance cɛ a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar siga t'o la an karamɔgɔw tulo b'a la o lam yazdad min allahi illa bu'da kira ka hadisa de ye nin ko maa o maa bɛ seli seli maa jogo ɲɛ ko a ka seli o seli ko a bɛ a ni ala cɛ fara de siga t'o la Allahu akbar an ka don kuranɛ kɔnɔ seli ko in na Allahu akbar siga t'a la k'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ ma wuli ka seli o tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar i b'a sɔrɔ ani fɛn dɔ fara an bɛ ɲɔgɔn kan fɛn dɔ bila an b'a ɲɛfɛ walima fɛn dɔ bilalen don a kɔfɛ Allahu akbar siga t'a la suratu lajɛ tuma min na ala kumana nabilayi Musa fɛ suratu Taha aya 14 Allahu akbar ala bɛna fɔ Musa ye ko a ka seli ala ko cogo di ko Musa wuli ka seliya siga la Allahu akbar n ko n t'i karamɔgɔ ta fɔ kuma in ye nin de yan ne yɛrɛ ne t'i ta fɔ an ka ala ta fɔ abani ala ko Musa ma ala ni Musa min kun bi kuma a ko aqimi salata li zikri Musa n'i bi seli seli jɔ ne ala kosumali de kama siga t'o la ne ala kosumali ni n ko i ka dan yɔrɔ min na dan ye abani ni n ko i k'a kɛ cogo min na a kɛ ten tuma na seli jɔ n ko sumali de kama ni n ko min i k'a kɛ Allahu akbar a fɔra tan nin bɛ suratu Taha la aya 14 Allahu akbar nin ye ala ni Musa ye siga t'o la a ko a ma dan o ma dɛ ko wala takun minal ghafilin Allahu akbar Musa n'i ye seli jɔ ne ala kosumali kama kana kɛ mɔgɔ ɲinɛnenw dɔ ye dɛ siga minnu n bi ɲinɛ seli kun kɔ ka walinafolo détourner minnu bi ɲinɛ seli kun kɔ ka kɛ hasidi ye minnu bi ɲinɛ seli kun kɔ ka diɲɛ ɲinini ni ala tɔgɔ ye ka sɔrɔ u tɛ nɔfɛ Musa wala takunu minal ghafilin Allahu akbar abani nin ye kuranɛ ye nin t'an ka seko kumakan ye dɛ ayi a n'o ka jan nin ye setigi kumakan ye Musa seli jɔ ne ala kosumali kama n'i bɛna ko o ko kɛ a dɔn a bi bɛn wa nin bi bɛn ala ma wa nin ti bɛn ala ma n'i y'o dɔn tuma min na a kɛ seli jɔ o de kama Allahu akbar siga t'a la an karamɔgɔw tulo b'a la Allahu akbar a fɔra tan
ka a farafasiya ko wala takun min al-ghafilin. Allahu akbar. I jija mɔgɔ minnu ɲinɛnen don u ka seli la ne Ala kɔfɛ u ɲinɛnen don ne Ala kɔ ka sɔrɔ u bɛ seli kana fara olu kan dɛ. Siga. Allahu akbar. Ni wulibali. Amin. N da dara kumakan ye. Ayi. N'o ka jan. A kumana Mariyama yɛrɛ fɛ o. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala kumana Mariyama yɛrɛ fɛ an ba Mariyama. Ko a yɛrɛ ka seli. Allahu akbar. Nka Ala ko cogo di Mariyama wuli ka seli. Siga. La. Allahu akbar. A ko cogo di. A ko ya Mariyama. uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raqi'in. Allahu akbar. Bala. A ko Mariyama i yɛrɛ di ka Ala ma fɔlɔ. Haramu ne Ala ye. Dagalenw waleya ne Ala ye. I yɛrɛ di a fɔlɔ. I ka sɔrɔ ka fara kunbere minɛnaw ni ten durulaw kan. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Bani. Nin bɛ sura min na Surat Imran. Aya 40 ani aya 7. Yɔrɔ dɔnna. Mariyama i di a fɔlɔ. Sɔnna. Ni waa kɛ cogo min na diɲɛ n'o ye. I ka sɔrɔ ka fara kunbere minɛnaw ni ten durulaw kan. Allahu akbar. Bani. Allahu akbar. Nini i ka mobili bougie fɛnnen don kalami b'a la i taara n'a ye a fɔra ko fɔ 40,000 parce que ko a fɛn bɛɛ cɛnnen don mécanicien bougie da jɔsili kɔni ni 40,000 tɛ kelen ye. U ka jan ɲɔgɔn na. O bɛɛ kɔ juma tɛ selen kɔ e b'o bɔ i bɛ takulaninw san k'o saraka. Bani. Aw bɛ ne ka 40,000 namaralen ɲɛ. Ayi. Fo n'i bɔra la i bɔ kuma na dɛ. Allahu akbar. K'a dabila yanni i ka dɛsɛ. Siga t'o la. Wulibali don dɛ. Wallahi. Mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn c'est-à-dire est-ce que ɲɔgɔn nɛgɛngo ye a lajɛ dɔrɔn n'a fɔra mɔgɔ bɛ seli k'o de ye silamɛ ye. A ma s'i ma de o. Siga t'o la. N'a y'i muso tigɛ don o don ka taa n'o ye ni maa o maa ko silamɛ don i n'o bɛ ɲɔgɔn faa. Siga t'o la. A bɛ dabila o don. Mais kafiri bɛ ka mɔgɔw ta tiɲɛ. Ka t'i biri misiri kɔnɔ a b'a la n'i selila ka ban k'ala rasulu a rasulu ko. Siga. Bani. B'a fɔ tan koyi. Dɔ ma k'o la sa. Wallahi dɔ kɔr'o la. A rasulu ko n'o don sa o man ka dɔ ɲɛ Mali ye sa. Siga t'o la. Don o don dɔ fa ka fara dulɔsow kan. Kɛnɛ kan dɔ ɲɛ b'a la. Goudron dɔ bɛ yan dɔ y'a tɔgɔ fɔ de o don ko garabali. O bɛ yan. Ne ɲɛna a kan bɛ saga feere yɔrɔ de ma yan a ko ayi ko garabali. Siga. Aw b'o dɔn aw b'a yɔrɔ dɔn. O yɔrɔ dɔ de don. Bamakɔ yan garabali sagaw ka garabali tɛ misiw tɛ feere. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. O kumana misiri a caya kun ye mun ye. O kumana mun bɛ fɔ misiri ninnu kɔnɔ dɛ. Foyi tɛ fɔ. Ayi seli kɔ. Nin selila ba in. A fɔ an mana Ala ka tiɲɛ f'u ye siɲɛ damadɔ Ala ka jɔn dɔ tɛ segin a kɔ. Siga t'o la. O bɛ kɛnɛ kan o. Fazakir in nafa'ati zikra sayazakar man yakhsha. Maintenant ni wajuli kɛra e ka saraka sɔrɔ sira ye. A bɛ tiɲɛ ye. Ka mɔgɔw tromper arakan fila asafurulayi siɲɛ 100 i bɛ nin wuruji in kɛ hali ni i jurumu kɛra kulu ye a b'i yele de. O b'a fɔ tan wallahi. Ka yele. Allahu akbar. Arakan fila ka jurumu kulu yele. Allahu akbar. I ye min k'i yɛrɛ la don nka i ye min kɛ ne kɔni na ne na n da ɲini lahara Ala fɛ kɔni. Allahu akbar. O ma wuli. Galo don. Galofin. N m'a f'u ye sisan ko Zeyinabu ye Alakira ɲininka. Wallahi. Ko Ala bɛ sɔn k'an halaki ka ɲɛnikɛlaw to an cɛ la. A ko ni cɛnikɛlaw cayara k'a da dɛnɛ to Ala b'a bɛɛ ta tiɲɛ. Siga t'a la a y'a fɔ. O kumana seli dabila la. Ma dabila. Bani Israilakaw bɛ halaki don min na ni Ala ko Jibirila ma k'a ka taa jamana in ta tiɲɛ dɔnnibaa ka bon Ala bolo kuranɛ durusilaw ka bon Ala bolo nka a bɛ n kunkolo la tɛ dɛ n b'a baara la de don. Siga t'o la ayi dira. Jibirila nana ko a bɛna jamana halaki a y'a sɔrɔ dɔnnibaa min bɛ siran Ala ɲɛ n'u bɛ Ala fɛ
o maa ba tan ni kɔ bɛ a dugu la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar Jibrila ye fɛrɛ minɛ a siranna a segira a ko Ala a ko n b'i yafa deli ne ma kuma in faamu de wa Allahu akbar e ka mɛ nin dugu in ma wa n ye dɔnnibaa ba tan ni kɔ de ye a la minnu bɛ siran Ala ɲɛ tiɲɛ na Allahu akbar Ala ko cogo di a ko ya Jibril bihim fabda tiɲɛ Allahu akbar a daminɛ o dɔnnibaaw la o karamɔgɔw ta tiɲɛ fɔlɔ i ka sɔrɔ ka se dugu tɔ ma tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar Aïdara ayi an ka kiiri tigɛ ka di koyi karamɔgɔw bi yan u tulo b'a la fana tiɲɛ siga t'o la o la an ba Ayisata ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam Salim ko mɛ k'u ye seli dabila wa u kun tɛ seli wa kira ko u kun bɛ seli u bɛ su u bɛ Ala ko kɛ tiɲɛ ko wa kanu ya'khuzuna qistan min al-layl Allahu akbar ko wa u kun bɛ waati dɔ ta su la Ala ye tiɲɛ misiri kɔnɔ seli tɛ dɛ u yɛrɛ ka so kɔnɔ u bɛ waati dɔ ta dugutilama fɛ Ala ye ka seli Allahu akbar bani Allahu akbar mais an b'a Ayisata o kɛra mais munnu halakira dɔnnibaa ba tan ni fila u bɛ siran Ala ɲɛ Allahu akbar o bɛ jamana min na tiɲɛ kira ko u halakira de kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu tiɲɛ siga t'a la ko nin ye kuranɛ kumakan de ye tiɲɛ kuranɛ bi yan kuranɛ de bɛ ka nin fɔ sisan kira yɛrɛ kamana ganna Allahu akbar kira ye Ala ɲininka ko mun ye nin kɛ Ala ko mɔgɔw de kun don u kalannen don koyi nka u bɛ se tiɲɛnikɛla ma u t'a fɔ tiɲɛnikɛla ma abada a dabila Allahu akbar u ti wajuli kɛ fiyewu ka kuma tiɲɛnikɛlaw fɛ ko k'a dabila wa u bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɛtɔ ye u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ko n y'u bɛɛ halaki o de kama u yɛrɛ kun ti tiɲɛni kɛ dɛ nka u bɛ tiɲɛnikɛlaw ye u ti kuma u fɛ a ko n ye jamana halaki nin de kama nin ye kuranɛ aya de ye Aïdara nin ye masa kumakan de ye tiɲɛ siga t'o la mais o karamɔgɔw kun bɛ siran Ala ɲɛ o wallahi olu yɛrɛ kun ti tiɲɛni kɛ o tiɲɛ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Aïdara Allahu akbar asilamɛ o Dawudena Dawudena koyi o bɛ kɛnɛ kan o karamɔgɔw natara u kɔnɔbara ni posi la tiɲɛ kɛnɛ kan siga t'o la ka sɔrɔ bonya ye Ala ta ye maa tɛ se ka maa bonya n'i y'i dulon fɛn o fɛn na ni Ala tɛ i bɛ dɔgɔya tiɲɛ siga t'a la talahi Ala tɔgɔ la nin ye wulibali i bɛ tile fila kɛ k'i sago kɛ nka Ala t'i to ye dɛ a t'a to i la Allahu akbar siga t'o la el izzatu lillah jami'an bonya bɛɛ ye Ala de ta ye n'Ala y'i bonya i bonyana n'Ala y'i dɔgɔya politiki tɛ se k'i bonya namara tɛ se k'i bonya jama dɔ labɛn kɛrɛ dɔ fɛ o tɛ se k'i bonya fɛn o fɛn b'i bonya sira Ala ɲɛ i tile i ŋaniya jɛya Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ don kelen siga t'o la nka n'a y'a janto fɔta ninnu na a b'a nafa ye diɲɛ na a b'a ye lahara siga t'o la Ala ka san caman yira an na amin amin Ala ka n'aw sutura amin mana Ala ka yafa an bɛɛ ma amin Ala ka san caman yira an na amin salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin badenw ne tun ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a sigira rajaba kalo tile 27 su alakira ba ka sanayɛlɛn kɛnɛ kan san 2016 la Seyid Sharif Usman Madani Haidara fɛ o yan'a kɛ kɛnɛ sɔrɔ a denkɛ Seyid Ahmad Tijani Haidara o ye laseli minnu kɛ an bɛna olu yira u la waati wɛrɛ an b'a fɔ Ala min ye kira sanayɛlɛn Ala k'an bɛɛ lajɛlen sanayɛlɛn k'an sagow d'an ma ni alakira yɛrɛ hɔrɔma ye rajaba kalo hɔrɔma fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko